ka sali alakira baka ni Muhammadu do ana so dinge sanu ana ka sahaba kerengerelon ani mamunun tukuru la ni bara nyuman kali e foka se don labama alaka ni na obela jelen yola o ko fa amba fon folikan min damne kishi a chamancha hinay alabanye barkay baden tv shir fla la jaba malikona maliko ka amba fo ka wale nyumada sanga ani wati bela jelena au kanyama dalila bijuma kutuba jam kan konna na amba wala dunya ka fo ambi bamako kina mi mewele ko lasa misir la mi mewele ko masjidul furqan amba wala dunya ka fo juma kutuba jam kan mi mewele ka se misir wala alma mi kutuba ta kala se alislamiyuma la sakau yam bismillah kan bunya kan karama kan tare ambu fo ku wale nyumada ku barkada kamina misir wele la fo ka se imam ga kutuba ma ni oye imam Mohamed Jabate fo ka se juma joko fla selni mani al-islamiyaw ye mi sora lola anga je anga nyima daw fe hayya as-salat hayya as-salat hayya al-falah hayya al-falah Allahu akbar Allahu akbar la alami nde san kura kuraya ni san do teme ni san do bangeli ni san do be teme san do be bangi alam subhanahu wa ta'ala ni san kura kuraya oye o Allah subhanahu wa ta'ala daire ka awye ni kalo fi samanje noye muharram kalo ni san laba damine o san damina ni kalo baraka ma noye muharram kalo alay min san damina no kalo baraka ma wa fana aya jidi ni fi samanje chama ani soni fe chama ani nema chama angalo ko ni ngalo son fe chama ba kono nala ani nema chama ba kono nala ani fi samanje chama ba ni maslama ame Allah subhanahu wa ta'ala talo sanare masamiye alam yediri ka awma ka bo fi zamandiyala ani nemala mo Allah subhanahu wa ta'ala talo ayin nema min ka awye ka bo limaniya ani islamaya lam bari maslama na alay mam ngel limaniya joye ka mam ngel islamaya o yinne mambay alay min ya aw ngel islamaya ka kala kal limaniya dama amu Allah subhanahu wa ta'ala barkada am shera ko mawana tay ka shera ko flanante alala alay kilimpeli jano ontala ka shera ko angoli Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala kan nabi nyumado aka jono wa aka chidono do adama salama yaw adama dew ngaba awlema akaro ni sandula anga anga kumbe ni tare ani anga mina ni tare ani bunya o kore samula min doni fle anga tare anga mina ni bunya ka bunya no muharram kare no anga sanda mina yambadi maslama anga Allah subhanahu wa ta'ala ka horma bunya kono Allah subhanahu wa ta'ala ka horma baminu mba kono anga ulu bunya kono mbadi maslama ana anga yorma jaya ka bo haramu barawla angana aramu baraw ke ni ngonnala anga yorma jiya ka ba konnala mbadi maslama wa fana anga kirabba anga kanu ni kalo konnala ni kanu ye kalu ngagere Allah subhanahu wa ta'ala e kishini nema fi samandiya ke aka jomi ngano e kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani anga wattabi'u fi ma shara'a alaykum min al-iman wal islam ana anga labadul ka qasharawla ay minun ga limaniya al islamaya ani kitu anga o sharia ulu labatu islamaya sharau anga labatu wa fana limaniya sharia anga labatu ani kitu minun me no be islamaya kono mbadi islamo anga kira labatu anga don ko anga baraw olu be taga seke ina fo donge taga seko ke chomi ani san be taga chogo ke chomi abe ila anga bara jala jelembe ila kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam donna kata ka segi bara be ka khonana sana kata ka segi
bara bara bɛ k'a kɔnɔna na mumini ni silamɛ ɲuman bɛ fa bara k'a kɔnɔna na i k'a dɔn k'a bɛ yira kira Muhamadu la sallallahu alaihi wa sallam don juma aramisa ani tɛnɛn don ko nin baara ninnu bɛ taa yira kira Muhamadu la sallallahu alaihi wa sallam ko yaa e ka malo e jɔn ko don e min y'i ka baara kɛ ala kotaw la yaa e ka malo e jɔn ko don e min y'i ka baara kɛ baara jugukɛliw la ko don juma don e bila ko nin na waati bɛɛ e ye o ye e bɛ baara jugu kɛ de la e ye e bɛ ala kota de la ko e ka malo e ka samɛli nin don don juma don fa ayi waji talqa Allah ko e bila taa ala subhanahu wa ta'ala kunbɛn ɲɔgɔnya ni ɲɛda juma ye e bila taa i ma kunbɛn ni ɲɛda juma ye n balima silamɛw e dɔ b'a dɔn k'i tɛ to nin dugukolo sanfɛ i kɛra kafiri ye i kɛra silamɛ ye i b'a dɔn ko e tɛ to nin dugukolo sanfɛ mɛ e min ko k'i ye silamɛ ye e min ko k'i ye mumini ye i dala la k'i bila t'i ma bɛn ɲɔgɔnya don dɔ e bila t'i ma bɛn ɲɔgɔnya ni ɲɛda juma ye nin don n balima silamɛw e bila t'i ma bɛn ɲɔgɔnya ni ɲɛda juma ye an bɛɛ lajɛlen kan k'o lajɛ dɛ an bɛɛ b'a dɔn an bɛna taa ala subhanahu wa ta'ala bɛn ɲɔgɔnya don dɔ yawmul qiyama i dala la i ma da la ayi bila sa don dɔ ka bɔ dugukolo kan donc e min dala la ko ala bɛ e min dala la ko Muhamadu ye ala ka ciden e ko i ye silamɛ ye ko i ye mumini ye i fɛnɛ dalen b'a la k'i bɛna taa ala bɛn ɲɔgɔnya don dɔ dɛ wa e bɛna taa o ala subhanahu wa ta'ala bɛn ɲɔgɔnya ni ɲɛyɔ juma ye o don n balima silamɛw e min ta baara bɛɛ lajɛlen kɛra kanu tigɛbaga ye ka n'o ye sinjiw tigɛli ye n'o ye badamaw farali e yɛrɛ kanu bɛ i ni maa minnu cɛ e ta kɛlaw tigɛli e ta ma kɛ foyi ye fo tasuma kundoli ani balawu sirili ɲɔgɔn na ani ka adamadenw bila ɲɔgɔn na wa ko e ka kɛlɛ tɛ ban e ye ko ye e bɛ fitina la balima silamɛw ko nin ye e ka baara kɛlen de ye e bila t'i jɔ i ma ye nin ɲada de ye wa ni nin baara kɛlen de ye wa n balima silamɛw ayi an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu baaraw la an ka siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ an ka baaraw caya n'o ye ala batow ye an k'o caya nin kalo kɔnɔna la nin kalo fɔlɔ san kalo fɔlɔ kɔnɔna la n'o ye muharram kalo ye nin y'an ko ala subhanahu wa ta'ala a bila ɲuman caman k'an ye ka nin san laban k'o ɲɛ an bolo n balima silamɛw o kɔfɛ n balima silamɛw an balo kɔfɛ sɔli la kira Muhamadu kan a n'a ka sahabaw kan ani maa minnu tugura fo ka taa se don dɔ n'a ma an bɛ ala deli ala k'an ye o jɔnw cɛla yaa aw adamadenw ittaqu rabbakum allazi farada alaykumul zakata a ka siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ ala subhanahu wa ta'ala min ye zakatu wajibiya aw kan balima silamɛw an ka siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ ko an ka zakatu bɔ nin waati kɔnɔna la an ka bɔ an ka nafolow la an k'an ka zakatu bɔ an ka nafolow la ka kɔn don ɲɛ nimisa bɛ na don min na ka ko waati ɲɛ nimisa bɛ na don min na don min ni nimisa tɛ mako ɲa don min ni nimisa tɛ mako ɲa don min ni jarakili tɛ mako ɲa don min na nimisala o tɛ nafa ɲa don min na ne ye jaraki b'a la o tɛ nafa ɲa don min na donc an k'an ka nafolo an ka jakati bɔ ka kɔni don ye dɛ yanni nimisa dɔn ka na ni don dɔ bɛ yen nimisa tɛ mako ɲa dɛ ko ne nimisala ala yafa n ma ne la jo t'a la ayi yɛrɛ jaraki tɛ yen donc o kosɔn an k'an ka nafolo jakati bɔ yanni nimisa don min nimisa tɛ mako ɲa i n'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ka kuranna ba kɔnɔ cogo min na n balima silamɛw ala b'a fɔ ko maa minnu n'olu b'o ka nafolo n'o ye sanu ani walijɛw o b'o mara de o tɛ ala subhanahu wa ta'ala ka nafakati bɔ a la o kɔrɔ ye o tɛ sarakati bɔ a la o tɛ ala ka yɔrɔ bɔ a la ka don ala ka sira fɛ dɔw de bɛ yen olu de bɛ nafolo mara compte bloqué la ko n bɛ avenir préparé la a fɔ ka na se ala subhanahu wa ta'ala ka zakati tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la an b'o to den minnu ye ko tiɲɛ olu bɛ n'a bɛɛ tiɲɛ don dɔ e n'i ka balawu n'i ka ɲagata bɛ ɲɔgɔn na kaburu kɔnɔ i ye wari min ka compte bloqué a bɛɛ lajɛlen bɛ débloqué i kɔ yan k'a kɛ ka tiɲɛniw kɛ n'a ye wa e n'a tɔɔrɔ n'a a masuwa b'i bolo ko ala subhanahu wa ta'ala ko ten ko fabashiruhum bi'azabil alim ko Muhamadu o nisɔndiya
ni jangata ye jangata min ka bilelen de don min bɛ jenini kɛ o mɔgɔ ninnu minnu b'o ka waliw mara o ka sanuw mara k'o ka warijɛw mara o ka nafolow mara ko compte bloqué Ala subhanahu wa ta'ala ka hakɛ tɛ bɔ a la Ala subhanahu wa ta'ala ka zakati tɛ bɔ a la a tɛ don Ala ka sira fɛ n balima silamɛw ko Muhamadu ko nisɔndiya ni jangata ye jangata min bilenen don k'o donne ko Ala subhanahu wa ta'ala b'i ka nafolo i ye fɛn fɛn kɛ compte bloqué i ye fɛn fɛn mara i yɛrɛ ye i ye sanu mara n'i ma zakati bɔ a la n'i ma foyi bɔ a la ko Ala subhanahu wa ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bilen tasuma kɔnɔ jahanama tasuma kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ fɛriden o bɛ kɛ cogo di o bɛ e kɔ ani kɛrɛ ani ɲɛda k'i jɔsi n'o ye i n'a fɔ fini pasira bɛ finiw jɔsi cogoya min na n balima silamɛw o de bɛ k'i ka nafolo ye i ka nafolo de bɛ yɛlɛ k'a kalaya k'a dilan i b'a fɔ ko fɛri mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ k'a ta k'i kɔfɛla ani kɔ ani kɛrɛ ani ɲɛda jɔsi n'a ye n balima silamɛw Ala subhanahu wa ta'ala ko Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ o mɔgɔw de ma sa ko min filɛ nin a y'a nɛnɛ a ye nafolo minnu mara dɛ a ye fɛn minnu mara n'a ma zakati bɔ la n'a ma sadakati bɔ la n'a ma ne Ala subhanahu wa ta'ala ɲin bɔ la k'o de ye nin ye dɛ a y'o mara aw yɛrɛ ɲin kun ye wa fɛnɛ a ka nɛnɛli kɛ ne ka jangata la a ye fɛn min mara a yɛrɛ kun ye o de ye nin ye dɛ ne ma la s'aw ma dɛ aw ye fɛn min mara o de ye nin ye donc balima silamɛw Ala ye nafolo nɔgɔya an minnu ye Ala ye dɔɔni nɔgɔya an minnu ye Ala ye fisamana dɔɔni di an minnu ma an ka Ala ta bɔ an ka Ala ta ɲin di a ka fandaw ma n'o ye zakati ye an b'a waati la n'an bɛ san daminɛ la an ka a zakati bɔ ni ye suratu tawba kɔnɔna la ni minɛna hadisa kɔnɔ an Abi Hurayrata radiyallahu anhu ni minɛna Abi Hurayrata la n'o ye kira ka sababa ye ani nabi sallallahu alaihi wa sallam ko a ye nin minɛ nabi ɲuman la Ala ka nɛɛma ni kisi bɛ nabi ɲuman kan ko nabi ɲuman bɛ kanto ko maa min ni Ala subhanahu wa ta'ala ye nafolo d'a ma a ma Ala subhanahu wa ta'ala ka zakati bɔ a la ko o misaliya bɛ kiyama jɔlen o i n'a fɔ sa belebele o kɔrɔ la Ala subhanahu wa ta'ala b'a ka nafolo in dilan ka kɛ sa belebele de ye sa min ni couleur fila b'a la jɛman ni finman walama karikara min don k'Ala bɛ sa nin dilan a ka nafolo la nafolo nin de bɛ dilan ka kɛ sa belebele ye wa sa nin nɛnkun fila de bɛ sa nin na wa sa nin jama jɔlen sa nin bɛ meleke a la sa ka tɔɔrɔ fo ka taa se jama jɔlen ma fo ka taa se jahanama kɔnɔ sa min b'a tɔɔrɔ la dɛ ko sa nin bɛ kanto a ma ko sa nin bɛ kanto a ma ko ne min filɛ nin ne y'i ka nafolo de ye ne min filɛ ne sa min filɛ ne y'i ka nafolo de ye dɛrɛ n balima silamɛw ko nin de bɛ nafolotigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ e min ye nafolo sɔrɔ Ala ye nɛɛma kɛ e min ye i ma Ala ka jakati bɔ a la ko nin bɛ an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la n balima silamɛw ko kɔfɛ o kira ye suranin kalan a ka maaw ye ko maa minnu b'a jigiya o kana jigiya ko Ala subhanahu wa ta'ala ko allazina yabkhaluna bima atahumullahu min al-fadli ko Ala ye fisamandiya min d'o ma o bɛ bakuli o la Ala ye fisamandiya min d'o ma k'o ɲɛnabɔ k'o de ye hɛrɛ o ma o bɛ bakiliya o la o t'o karajaw bɔ a la o tɛ zakati bɔ a la o tɛ sadakati bɔ a la olu ɲɛna k'o ye hɛrɛ de ye o ma Ala ko ayi ko k'o to yen ko nin ye tɔɔrɔ de ye o ma nin ye tɔɔrɔ de ye o ma maa ma taa ka nafolo zakati bɔ wa e de ko e tɛ nafolo zakati bɔ ko e tɛ sadakati bɔ a la n b'a mara n denw ɲɛ n'i y'a bɔ n ka nafolo bɛ ban e yɛrɛ bɛ ban don dɔ an yɛrɛ ko tɛ tiɲɛ wa denw bɛna tiɲɛ i kɔfɛ yan a joli de taala ka ka nafolo to duw to yen denw tilala ka na bɛɛ feere k'a bɛɛ feere ka ban wa e n'a a tɔɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na e ma sɔn ka Ala ta hakɛ bɔ a la n balima silamɛw a ko n'o kɛra waati min na ko o y'o bakiliya waati min na ko o don ko melekeli bɛ k'o la n'o ka nafolo ye fɛn min n'o y'a bakiliya kiyama jɔlenw a bɛ meleke o la o bɛ sɔrɔ ni bɔra Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i n balima silamɛw fahfahamu hadha al-kalam a ka nin kumakan faamuya n balima silamɛw kumakan min bɛ fɔ la an ka nin faamuya dɛ parce que ni nin bɛ fɔ i b'an balima caman kan mɛn que ko nin ye ninnu fana ka marché wuli waati ye ninnu ye ninnu ka marché wuli waati ye
nakata fini nakata nyini a foite sa Allah subhanahu wa ta'ala ma zakatu ke kuna nga ñogon deme suna foite sa Allah Abubakar Siddiq akawati la dima ku do umurti la kira fatelo ko fa kote zakatuti Abubakar Siddiq ay mawde bidi kabe to kele no ma zakati di an Umar fola ñogon ko ma ko Umar ma ko Allah subhanahu wa ta'ala ma zakatu selni zakatu faraka bo ñogona ala ale Umar to faraka bo ñogona kira fukata kira fatu kira mo faraka bo ñogona ale Abubakar Siddiq to faraka bo ñogona ko be to kala fo kati Umar ya famu ay min fo eche or ko so mama e ko kibe sedi mama ko e ko kibe shu mama ala ina fo don no ya e ko konte jagabo a ala ka hage bi kuna de kama joro fem bi kon na o de furi da angani kuma famu mbali maslamo ma on ko fa nga ya fadil ala se ngalo ko ala subhanahu wa ta'ala ya fam masai ala min be jurmum bela jeren ka fa anna ajru boyna mbali maslamo nile nana bi kutubala mbali maslamo am ala deni ala ka jurmum ngafari am ala deni am jamana min alo mal baya ala ka basi siga ono ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا الى صلاتكم يا عباد الله الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمد الله ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حرم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم الحمد لله رب العالمين وتمنينكو أنيانغا كما غلاماني سمع إمامنا داخلنا فلامين لاسي أما أتوقنا جامونا أنا كالانت من أسرى منفى أنا مصري تاركولا فقط أسي مصري كاللانينوما
min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam i tɔgɔ ni jamu ani i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn? Ne tɔgɔ Mohamed Musa Jabate. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ bi Lasama. N'a bɛ fɔ o ma ko Banmanamugu. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen b'o ma bi inshallah taala. Imam an bɛ fɛ k'a dɔn aw yɛrɛ ye yɔrɔ jumɛn kaw ye? Wa ne yɛrɛ ye Ivoirien ye. U b'a fɔ yɔrɔ ma ko Tuba Mawukaw. Anw sigilen bɛ ka bɔ Kabasigi la. An sigilen bɛ o yɔrɔ de la inshallah. O kɔfɛ Imam an bɛ fɛ k'a dɔn i ka kalan tɛmɛna sira jumɛn fɛ? Madrasa walima bulon kɔnɔ kalan Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan? Alhamdulillah ala kulli halin ala tando. N ye dɔ kɛ madrasa la wa n ye dɔ kɛ bulon kɔnɔ kalan na fɛnɛ. N ka kalan daminɛ o kɛla madrasa ye. An ka kalan daminɛ kɛ an karamɔgɔ fɛ. Ala ka hinɛ la o tun ye Malien ye. Mohamed Karabinta ala ka hinɛ la a fatula a yɛrɛ sigilen tun bɛ Mali la yan. 83 84 an ye kalan kɛ ale fɛ. Ale tun ye madrasa karamɔgɔ ye. A taara sigi Côte d'Ivoire a taara tunga na ye. A ye madrasa so dayɛlɛ an ye kalan k'a fɛ. Mais k'a ko ɲɛ an tun bɛ kalan na Mohamed Ben sanfɛ. Wa an bɔra Mohamed Ben sanfɛ an ye kalan k'ale fɛ Sabili Salam na. An bɔra ale fɛ sisan an taara Abdurahmane Kone fɛ o ye Ivoirien ye. An ye kalan dɔ kɛ o fɛ yen n'o ye madrasa Sabili Nanjahi ye. An bɔra ale fɛ yen ka taa Abidjan 96 an ye dɔ ka kalan na ye. Alhamdulillah 2004 o ye kɛ an nana Mali la. An nana Mali la an tun mana kalan sira fɛ an tɛna sira wɛrɛ fɛ. Ala bɛ fɛn o fɛn na o tɛ tiɲɛ. Ala nana an kunsi kalan ma. N ye bulon kalan kɛ Cheikh Ibrahima Kunta fɛ. Ale tun ye misiri dɔ falaki ye. Donc n y'a ye a ko diyara n ye. A ka wajibi n'a ka taabolo ko diyara n ye. N tun bɛ taa darisuw ta fɛ. N ye tafsiri minɛ ale fɛ. N ye fikihu kitabu caman minɛ ale fɛnɛ fɛ. Ani an karamɔgɔ dɔ bɛ yan. N yɛrɛ ye lakidari minɛ nin fɛ. Alhamdulillah n ka kalan tɛmɛna nin sira de fɛ. Fo ka n'an sɔrɔ Mali la bi inshallah. O kɔfɛ Imam an bɛ fɛ k'a dɔn alimamiya a nana sira jumɛn fɛ? Bon alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Alimamiya ni i nana sigida la na Ala y'i bonya i b'a fɔ alhamdulillah. Ni maaw fana y'i bonya i b'a fɔ alhamdulillah. Sinon ne nana yan k'a sɔrɔ alimamuw bɛ yan. Alimamuw caman bɛ yan dɔnnibagaw caman bɛ yan minnu bɛ ne yɛrɛ kalan kitabu caman na. Alhamdulillah an tun bɛ na an bɛ dawa kɛ ni misiri kelen na fitiri ni saafo cɛla la. Bon alimami fɔlɔ tun bɛ yen n'a to o tɛ Kalapo ye. Ala ka hinɛ la fatula. Ale fatulen kɔfɛ o y'ale sigi. Ale sigilen sisan alhamdulillah ni an ka alimami ye ka fara ne yɛrɛ kan. Donc ale y'i sen bɔ a la komi ale ye cɛkɔrɔba ye ale ko k'an fila ka tɛmɛ n'a ye. Donc o ye ne don alimamiya bonda kɔnɔ ta. Donc an donna nin cogoya la alimamiya kɔnɔna la alhamdulillah ne n'ale bɛ ɲɔgɔn falen jumaw la farida la ne an bɛ ɲɔgɔn falen fo ni cɛkɔrɔba don min na a yɛrɛ n'a fari julen don a bɛ na. Mais ni fɛn tɛ yen a ka ca Ala fɛ anw de bɛ nin misiri ɲɛnamaya kosɛbɛ. A ye nin sira to an bolo n'Ala sɔnna ma an bɛ Ala deli Ala ka fanga d'an ma inshallah taala. Imam o kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn misiri in tɔgɔ jumɛn b'a la o kɔfɛ misiri in laɲini jumɛn b'aw la a ka ɲɛtaga sira kan aw mago bɛ mun ni mun na ka lase alisilamɛw ma sabula alisilamɛw bɛ bi olu ka nafolo tɛ don foyi la fɔ Ala ko ni Ala ko dɛmɛ fɔra dɔrɔn i b'u ye inshallah. Alhamdulillah tiɲɛna misiri mako bɛ fɛn caman na. Misiri mako bɛ fɛn caman na an bɛ sigida la sigida min n'a nafolotigiw man ca. Parce que mun na a ɲɛ bɛ misiri in na cogoya min na an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada Ala ka jɔn ɲuman ba dɔ de nana misiri sɔrɔ cogoya dɔ la a ye nin dilan an ye tan nin cogoya la n'i y'a ye misiri kɔnɔ ka ɲi mais Ala ka jɔn ɲuman dɔ de nana don dɔ ka misiri kɔnɔ ye a ma diya ye a y'a ka nafolo ta k'a don a la mais a tun bɛ fɛ ka baara caman kɛ Ala ka latigɛ bolila kan a bɛ degun la bi an bɛ Ala deli Ala ka bɔ o degun la an bɛ Ala deli Ala ka bɔ o degun la bon degun min bɛ an ka misiri kan bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la misiri bɛ bɛɛ bɛ don a kɔnɔ bɛɛ bɛ bɔ a kɔnɔ clôture t'a la a labilalen bɛ ten an mako b'o la kosɛbɛ k'a kori vraiment an mako b'a la an bɛ Ala wele la o la don o don an bɛ maaw fɛnɛ mɔgɔ ɲumanw fɛnɛ deli la maa min bɛ se ka bɔ an ye ani aw yɛrɛ nalen aw yɛrɛ ne yɛrɛ sigilen ye n ka yɔrɔ la alimami yɛrɛ fɛnɛ n'ale nana bɛna sigi misiri kɔnɔ ni kutuba b'an minnu kɔnɔ an bɛ dulon ɲini de kɛ sa an bɛ sigi yɔrɔ jumɛn yanni kutuba ka se donc an ka soni alimami bɛ sigi soni min kɔnɔ tiɲɛna an y'a daminɛ mais an dɛsɛra wa an b'o wele da silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen Ala jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen n'o bɛ se ka n'o yɔrɔ jɔ an ye teriya bolo ma ni kɔsɔn ni alimamiw nana o bɛ se ka fɛnkɛ ye dɔɔni yanni ka na seli la ani an ka miiriyaba fɛnɛ ye ka misiri clôturer ni de b'an ka hamiba ye nin wagati misiri ko la inshallah bon misiri tariku la
ne tɛ se ka caman fɔ a la parce que ne nana sɔrɔ misiri kɔni a bɛ yen ka kɔn ne tun bɛ na misiri la mais minnu bɛ misiri nin tariku dɔn o caman bɛ yan olu bɛ ne ɲɛ yan olu bɛ se ka dɔ fɔ o la mais misiri tɔgɔ a wele bɛ pilaki kan ko furukan mais misiri nin b'u wele ko Banumɔnɔbugu misiri Banumɔnɔbugu misiri mais an b'a ye kan a bɛ bila furukan mais i b'a ye hali bi pilaki sanfɛ i fana b'a ye Banumɔnɔ wala tɔgɔ ma bɔ a kan donc fila bɛɛ de bɛ fɔ a ma inchallah comme sigida ye Banumɔnɔbugu ye bon an b'Ala deli fana o Banumɔnɔ kelen de ye dugukolo da anw ma ka ni misiri fana jɔ wa fana k'a bɔ ko n tɛgɛ t'a la n sen t'a la n y'a di Ala ma wa ni fɛn fɛn kɛra kɔnɔ o y'a bolo ye donc an bɛ Ala barikada ka kila ka Bayɛnbana fɔ a n'a ka denbaya a ye baara ɲuman min kɛ k'a di Ala ma donc o de kosɔn ale yɛrɛ fana de tɔgɔ dala ni sigida la ko Banumɔnɔbugu ale fana ye dugukolo di k'an dɛmɛ a jɔli fana la inchallah. Alhamdulillah an baden tebe shirifla lajɛbaw aw bɔra ka alimami lamɛn sisan misiri mago bɛ dɛmɛ caman na ka clôturer sabula bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na Ala k'an kisi de don o kɔfɛ misiri mago fana bɛ bureau dɔ la alimami bɛ se k'u lafiya yɔrɔ min yanni kutuba heure cɛ o kɔfɛ laɲini caman b'u bolo misiri ko in na an bɛ a ɲini baɲumankɛw fɛ u k'u hakili to ni misiri na inchallah imam o kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn alimamiya kɔfɛ i bɛ baara jumɛn kɛ wa alimamiya kɔfɛ alhamdulillah ne ye tailleur de ye nafa arabu b'a fɔ cogo min alhayat ne ye tailleur de ye a yɛrɛ tɛmɛtɔ a ye n ka tailleur so da la comme n tɛ fɛ ka publicité kɛ a ka micro la centre de formation de bɛ n bolo n bɛ maaw former n yɛrɛ bɛ kalali kɛ ni cɛfiniw n b'o kalan kosɛbɛ ani centre de formation bɛ n bolo n y'o de kalan inchallah n yɛrɛ fana bɛ se ballon na kosɛbɛ. Ni ye hɛrɛ ye alimami maaw bɛ ɲininkali caman kɛ nin bɛ na lajɛlikɛlaw lafiya inchallah kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo an ka sɔrɔ ka dugawu di an ka imamba ma a ka dugawu kɛ ka an ka nin kɛnɛ sanuma in kuncɛ. Kuma min bɛ ne bolo an b'a Ala to an b'a Ala barikada an b'a Ala fɔ an b'a Ala barikada an bɛ tila ka a sababu ɲuman fɔ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye ni k'a fɔ ko Sherifula TV bɛ na yan bi a sababu bɔra o de la ni k'a ye ko aw fana bɛ na yan bi a sababu bɔra ale de la donc an b'a fɔ an b'a barikada a bɛ kɛlɛ min na diinɛ la Ala ka fanga d'a ma Ala ka se d'a ma Ala ka kunkɔrɔta d'a ma an bɛ Ala deli Ala ka silamɛya dɛmɛ donni min dil'a ma Ala ka taa fanga d'a ma donni min dil'a ma Ala ka taa fanga d'a ma o kɔfɛ zana dɔ b'a fɔ an ɲɛna ko yanni ka jɛgɛ ka dugawu kɛ a yɛrɛ ye k'a ka dugawu kɛ ba ye an bɛ dugawu kɛ jamana nin ye fɔlɔ Ala ka jamana nin basigi ni ka mɛn ko an bɛ jamana nin kɔnɔ ni ka an bɛ na kuruba yɛlɛ an bɛ fɛnw kɛ wala jamana basigilen don donc an bɛ dugawu kɛ an ka faamaw ye an bɛ dugawu kɛ an ka kɛlɛkɛdenw ye Ala ka fanga d'u ma Ala k'o dɛmɛ Ala k'o dɛmɛ Ala ka basigi sigi jamana nin kɔnɔ sɔli ala rasulilahi o kuma tun bɛ ne bolo. Imam caman bɛ kɛnɛ kan an b'an wasa don an ka alimamiba la ale bɛ dugawu kɛ ka kɛnɛ kuncɛ imam i tɔgɔ ni jamu ani i ka dugawu kɛ an ye i ka dugawu kɛ an faso Maliba ye. N tɔgɔ ye Lasana Kulubali. Lasana Kulubali dakuruɲɛ fila dugawu kan ye kɛnɛ kuncɛ. An bɛ dugawu kɛ jamana Ala k'a kisi jamana Ala k'a kana an bɛ hɛrɛ min ni diɲɛ lahara k'o n'an ka jamana in kɔnɔ an bɛ sira balo ɲɛ ka taa fɛn o fɛn diɲɛ so sigira yarabi Ala k'o yɔrɔ janya na denbayaw dahirimɛ bɛ Ala de bolo yarabi Ala ka denbayaw ta fanga d'a ma kiraba hɔrɔma kosɔn alikuranɛ hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe shirifla lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin tun y'an ye Bamako Kina min bɛ wele ko Lasa Banumɔnɔbugu misiri la min bɛ wele ko Masjidul Furqan ni alimami ye an karamɔgɔ ye min ye juma selina ye bi Imam Mohamed Jabate an bɛ misilama bɛɛ lajɛlen fo ka commission maa bɛɛ lajɛlen fo alimami fɛn o fɛn bɛ misiri in kɔnɔ an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ juma ni juma cɛ ye jurumu yafa ye madama n'an y'an yɔrɔ majanya ka b'a yira jurumu na Ala ka yafa an ka jurumu kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ ye a sejiri Sherif Usman Madani Hayidara si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah.